bolo. Muso min b'a kun digi tarata, i ti sa n'i ma sa hɛrɛ rɔ. Cɛ min b'a kunsi dilan tarata don, i ti sa n'i ma sa nafolotigiya fana rɔ. O tuma na sa, ni furu ka gɛlɛn muso ma, i b'i kun digi tarata ni alamisa, i ti sa fiyewu i na furu sɔrɔ. Ni mɔgɔ min y'i kun ji ala awa ntɛnɛn don, i bi sa tuma o tuma, hali n'i den ye 20 ye, i den bɛɛ bi bɔ i kunna. O tuma so bi ci k'a ban i ɲɛna, i bi sɔrɔ ka fatu. Maa min bɛ to k'a kunsigi dilan ntɛnɛn, muso min b'a kun digi ntɛnɛn, i bɛ sauter ka bɔ furu kɔnɔ, seko t'o la. Ni muso min furu sirila ntɛnɛn, furusa y'i ma wajibi fana ye. A y'a janto nin yɔrɔw la. Allahu akbar. Tɔni bulon. A wala wala. Maaninfinya ye sababu de ye. O don. Ala ye diɲɛ da dɔnni, wa Ala bi diɲɛ wuli dɔnni. Ala ko sa, a ko dɔnni bɛɛ de bɛ ale la. Man kana yuridu lizata falilahi lizatu jami'an. A ko n'i bɛ fɛn o fɛn ɲini, a ɲini ale Ala fɛ. Fɛn bɛɛ tigi ye Ala ye. Bari ale Ala ye jɔn ye? Ɛliwadudu, kanu gɛlɛn masa don. Fa'alu lima yuridu, min mana diya a b'o kɛ. Sami Allahu liman hamdahu. Ala bi maa kanu k'i jaabi min ka di Ala ye. Allah. Baharu. Siga tɛ na dɛrɛ. Wala wala. O tuma na sa, dɔnni tɛ jɔn na janko jinɛ. Fɛn min ye dɔnni tigi ye, o de ye Ala subahana wa taala ye. O de kama Ala ko jɔnw ma ani jinɛw ma, a ko ma yafitahi lahi mina nasi mina rahimatan fala mumsika la wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-aziz wal hakim. Ko ni ne Ala ye bonya min ɲini ka jɔn ma, kabi nafolotigiya, hɛrɛ la, si la, kɛnɛya la, ani bonya ani fanga jɔyɔrɔ, a ko ne Ala kɔfɛ maa tɛ se k'o minɛ i la bi. Maa tɛ se k'a minɛ. Baharu. A ko ne Ala ye jɔn min jɛ kɛnɛya la, k'i jɛ nafolo la, k'i jɛ bonya la, i ma kɛ faama ye, a ko ne Ala kɔfɛ maa t'o d'i ma. Maa t'a di. Nka Ala ko maa t'o d'i ma, o kɔrɔ tɛ ko maa tɛ se k'a d'i ma. A kɔrɔ de ye ko maa tɛ se k'a d'i ma Ala kɔfɛ. Maa min y'i siri Ala la, e ka gɛrɛ o tigi la bani. Bari Ala ko a di u ni asitiji bila ko a ye wele i kɔnɔ gangow la, m'aw jaabi. O tuma ni maa minnu ma ne Ala wele, sayadikul jahannama dakirina, a tigiw bi don jahanɛmɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ se t'u ye. Allahu akbar. Seli ye wajibi de. Siga t'a la. Ni tiɲɛ ye dɛrɛ. O tuma na sa, ni maa min b'a fɛ ka saraka duman bɔ, i ka saraka dugaw ka jaabi, i bɛ dugaw da i ka saraka ka alamisa don. Alamisa don don. Alamisa don ye musow ka don ye ani cɛ dɔw ka don. Furu ka gɛlɛn maa minnu ma. Ni den kɛra alamisa den ye, a ka cɛlata ka gɛlɛn. N'a kɛra cɛ ye, a ka furuko fana ka gɛlɛn. A gɛlɛn. Siga tɛ n na. O tuma n'i b'a fɛ ka bagan faga, i b'o kɛ jumadon 9h waati. N'i y'o kɛ kaban, o saraka jaabira kaban. Jaabira. Ni maa min ye filanin fila sɔrɔ, filanin fila kungo bɛ komi jumaden, n'i ma o saraka don, a bɛ k'i bolo fu de ye. Filanin musoman fila, n'i y'o sɔrɔ, i ye gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ. Mɛ n'i m'a yiriw saraka, a ti kɛ fɛn ye. N'i y'a cɛman fila sɔrɔ, i b'a jiri ko, n'o nana f'i ye i muso jigira, filaninw don, a bɛ komi jumaden. I b'i ka dulɔkiba bɔ i kan na, i bɛ don so kɔnɔ k'o bɔ, k'a fini kɔnbilɛ bɔ k'a da. N'o kora, ni muso ye tin kɛ ni fini min ye, a n'o bi fara ɲɔgɔn kan k'a nin maa dɔ la, o y'u ka saraka fɔlɔ ye. N'o ma kɛ, filanin cɛman fila, i ti furu kɛ ka d'a bɛɛ ma, a tɛ kɛ muso ɲɛna wali e ɲɛna, a dɔ kelen bi bɔ a la. Allahu akbar. Baharu. Nka n'a ye nin saraka kaban, a tilara. A tilara pewu. Ni tiɲɛ ye. Maaw bi diɲɛ kɔnɔ, u ti diɲɛ ko ninnu kalama. T'a kalama dɛ. O de kama hadamaden caman curona k'a sɔrɔ a t'a curo kun dɔn. Siga t'a la. An ka maa minnu tɛmɛna, n'o ye maakɔrɔbaw ye, Ala ye diɲɛ da waati min, o maaw la ka na, i b'a sɔrɔ dɔnni min développélen kun don kosɛbɛ an fɛ yan, Baninko Amadu de nana ni cikan ye, a filɛ k'a fɔ a ye. Filɛ k'a fɔ nin ye dɛrɛ. I tɛ se k'a sɔrɔ ekɔliso la. I bɛ kalan ka taa diɲɛ jamana bɛɛ la, mɛ n'i nana, i bɛna leçon ta yan. Siga t'a la. Ni tiɲɛ Kumana an balimaw, ni maa min wulila, ni muso jigira juma, o y'o kelen de ye. Jumaden kungo ka bon, bonya dan don, nka masakɛ don dɛ. Masakɛ don. N'a kɛra muso ye, masa fana don. Nka n'i m'a saraka, fantanya bi bila a la, i ma sigi ni min ye. Ni tiɲɛ dɛrɛ. O ye juma ye. Jumaden don. Bari don bɛɛ bɔra juma la. Juma ye don jumɛn ye? Ayiwa. Don dɔ ala kira ka sahibaw Ayiwa. sallallahu alaihi wa sallam Sali. u nana ɲininka. Tiɲɛ. A ko diɲɛ bi ban don jumɛn? Naam. A ko walahu alam. Ayiwa. A ko nka ala ye taamasiyɛn min di, Naam. a ko ni diɲɛ bi ban, a bi ban don dɔ juma don. Tiɲɛ. A bi ban ka bɛn ni juma lansara ye. Lahi. Diɲɛ bi ban ka bɛn ni don dɔ asura fana ye. Ee Baharo. Dɔnni bulon. A wala wala. A b'a janto nin na. Nin ye tiɲɛ ye dɛrɛ. O tuma na Na. ala ye taamasiyɛn minnu ye bani hadamaden la minnu bɛ du tiɲɛ, n bɛn'o dɔw d'a ma. Ayiwa. Ala ko cɛ ani muso, Na. n'i ye furu kɛ dun, Ayiwa. n'i kɛra cɛ ye, Na. n'i ye furu kɛ, n'i b'i ka so, Tiɲɛ. nin waatiw la i tulo bɛ maaw sen k'a la bɔlɔn kɔnɔ. Ayiwa. Ala ko kana se furumuso ma. Ni wahiya in bɔra jɔn na? Na. A bɔra awa alakira Muhamadu la. A bɔra alakira Muhamadu la ka na jɔn na? Na. A nana jɔn na? Ayiwa. Abu Talibu den, n'o ye Seyidina Ali ye. O don. A ko ya Ali, Na. wasiyatu li Muhammad Rasulullah. Ayiwa. A ko nin ye ladilikan ye ka bɔ ne Muhamadu yɔrɔ Na. k'a f'i ye. A ko Ali, Na. a ko ni maaw sen ka ca bɔlɔn kɔnɔ, Tiɲɛ. e yɛrɛ tulo b'a la, Ayiwa. kana se furumuso ma koyi. Ayiwa. Ni den sɔrɔla a kɔnɔ, Na. den bɛ kɔrɔ tuma min na, tulogerenbana bɛ bin a kan, fura ti sɔrɔ a la. T'a la dɛ. Baharo. A ko ya Ali, Na. n'i b'i ka so, Tiɲɛ. du cɛmancɛ, Ayiwa. i kana se furumuso ma koyi. Na. Ni den sɔrɔla ka bɛn n'o ye, Ayiwa. a ko o tuma na o den bɛ kɛ jatɔ de ye. A bɛ k'o ye. Jama jɔlen, Na. a musolama bɛ sin k'a cɛrɔfini feere bɛɛ ɲɛna. E dɛmɛli bi ban k'a fɔ karisa min bɛ malo, o den tɛ nin ye. Allahu akibaru. Ee Baharo. Siga t'a la. A ko ya Ali, Na. i ni furumuso dun, Tiɲɛ. aw kana jɛ farida la. Ayiwa. Finikolon kelen, Na. aw yɛrɛ jɔsi n'a ye. Ayiwa. Ni den ɲɛrɔkira ka bila ba la, a bi ɲɛrɔki ka bila fa la, a bi kɛ komi a k'a fila bɛɛ bugɔ bon kɔnɔ. Siga t'a la dɛ. Ee. A Baharo. A ko ya Ali, Na. kana na furumuso ma. Ayiwa. N'a bolo bɛ laada joli la, Na. ni den sɔrɔla a kɔnɔ, Ayiwa. a den bɛ kɛ aladɔnbali ye. O don. A bɛ kɛ jolibɔnnaba ye. Tiɲɛ. A bɛ maramafɛn bila a kun ka yaala, n'a ko min fa, a b'i fa, foyi t'a la. A b'i fa dɛ. Ee Baharo. Nin ye tiɲɛ ye. A ko ya Ali, Na. kana nin furumuso ma. Ayiwa. Wala ka tile waati, Tiɲɛ. wali tilegan dere, Na. ni den sɔrɔla a kɔnɔ, Ayiwa. hali n'a kɛra tile kelen fa ka don den in na, La. o ko ka teli ka den sɔrɔ. Tiɲɛ. A Baharo nin ye tiɲɛ ye. A ko ya Ali, Na. a fɔ muso lasiritɔ ye Ayiwa. k'a kana kɔlɔn dayɛlɛ Na. sufɛlaw la, k'a bɛ juru jigin a kɔnɔ. Kosɛbɛ. Den min bɛ sogo ni golo cɛ, Ayiwa. a bɛ kɔlɔnji filɛ, n'a ɲɛ dara a kan, Na. a ko den bɛ bange, a bɛ kɛ bobo ye, fura t'o la. A bɛ kɛ bobo ye. A ko fitinɛ yeelen, Na. a ko kana na furumuso ma. Ayiwa. Ni den sɔrɔla a kɔnɔ, Tiɲɛ. den bɛ kɔrɔ tuma min na, a ɲɛko bɛ bin a kan. Ɲɛko bɛ I b'a bin. denmisɛnnin sen dɔ ye ten. Na. Nin don. Maa minnu bɛ taa duguba la, Tiɲɛ. walima sugu ye sini ye, Ayiwa. wali seliba, Na. selincɛni su, Aha. o ye sini ye. Na. A ko i tanga ka bɔ furumuso in ma. Ayiwa. Ni den sɔrɔla o kɔnɔ, Na. den bɛ ɲɛnatigɛ tuma min na, i bɛ n'a ye ten, a bolokɛnden bɛ cɔrɔ, a bɛ kɛ bolokɛnden 6, Tiɲɛ. walima senkɛnden 6. Itigi. A k'o ka teli ka den sɔrɔ. Ayiwa. Aa dɔnni bulon. A wala wala. A y'a janto ninnu na. Na. Maalefiya tinɛw ye. I bɛ a ye i ka den min yɛlɛma ten kelen ka kɛ maa sugu dɔ ye. A bɛ kɛ dɛrɛ. Kɔrɔ dɔ b'o la o. Kɔrɔ b'a la. A ko ya Ali, Na. a ko i b'i janto ninnu na. A ko tuma min na Tiɲɛ. i bɛ furumuso jate minɛ, Na. n'i y'a ye Ayiwa. ni cɛ bɔnɔ si ko tɛ muso ye, kana wajibi Aa. i furumuso wajibi. Na. A ko ni den sɔrɔla a kɔnɔ, Ayiwa. a ko a den bɛ kɛ maa ye, ni n'a bɛ sigi la, A bɛ komi i kelen don, e b'i ɲin kuma fɔ k'a yɛrɛ ta fɔ, a nisɔn goma a y'a to. Aa Baharu, siga t'a la dɛ, nin ye tiɲɛ ye. Aya, o tuma na alakiraba Muhamadu sallallahu alaihi Sali. A ye kangere minnu da Seyidina Ali ye, o dɔw ye ninnu ye. Siga t'a la. O tuma na maa Na. n'i wulila, Aya. n'i b'a fɛ k'i ka fini kura bila kalali yɔrɔ la, Na. i bɛ t'o bila araba don. O fini bɛ fara k'o ban, Aya. i bɛ kura wɛrɛ sɔrɔ. Allahu akbar. N'i y'i ka fini ko Na. samedi don, Aya. komi n y'a fɔ aw ye cogo min, Tiɲɛ. i bɛ sa sɛgɛn rɔ. Aya. Ni maa min y'a fini kala samedi, Na. n'i ma jan kɛ, Aya. o fini kelen bɛ taa n'i ye kaso la, walima a bɛ taa n'i ye hôpital la, fini kura. Walahi, siga t'a la. Fini bɛ kala don min, araba don. Na. N'i bɛ t'i ka fura kota ɲuman minɛ, Aya. dugawu jaabi ka don a la, Tiɲɛ. o bɛ minɛ tarata don. Aya. A Baharu. A bɛ faamu de. Faamuyara dɛ. O tuma na, Na. ni maa min bɛ yɛlɛma du kura kɔnɔ, Aya. ni jumasi tile banna, Aha. a bɛ minɛnw cɛ ka taa so kura kɔnɔ jumasi. Na. O tuma a bɛ yɛlɛma a kɔnɔ ka su fɔlɔ min si a kɔnɔ, Aya. o dugu bɛ jɛ ntɛnɛn la. O bɛ jɛ o la. N'o kɛra, i bɛ hɛrɛ sɔrɔ i ka du kura in kɔnɔ. Allah. A Baharu. Siga t'a la dɛ. Wala wala. Jumasi ye maa minnu ka ko ye, Na. o ye Musa Solomana ka don ye. O don. Dugukolo de don. Aya. Sankolo ni dugukolo dali daminɛna don min na, Aha. komi n y'a fɔ aw ye yan, Na. kalaka samawati wal ardu wa ma bainahuma fi sitatin ayawmin, Ha. o yɔrɔ in de ko don. O don. Sankolo ni dugukolo ani fɛn min b'o ni ɲɔgɔn cɛ, k'a dara k'a bɛn tile 6 ma. Tile 6 A daminɛna don min, jumasi ko don. Na. N'i y'i ka so daminɛ o la, i ti dɛsɛ a la. Ti dɛsɛ. A dan don. Siga t'a la. N'i yɛlɛman'i ka so kɔnɔ a don, i ti gɛlɛya sɔrɔ. Na. Masa Solomana ka don don. Aya. O muso de ye Fanda ninnu ye, Olu don. ani Ami ninnu. Aya. N'olu tɔgɔ dara o don de la. Na. N'i kɛra jumasi den ye, hali ni miliyari b'i cɛ fɛ, cɛ b'i den bɛɛ doni fili kelen da la. Allah. Siga t'a la dɛ. Nin ye tiɲɛ I ye. b'i yɛrɛ balo, Na. ka tila ka cɛ balo, ka tila k'a denw balo. Siga t'a la. Jumasi den filɛ. Aha. Ni maa min kɛra lundi den ye, i bɛ taa sɔrɔ Aya. a tigi ka farin, Na. a tarikuw bɛ ka farin, Aya. mais ɲɔgɔn mɔgɔ kɔnɔ jɛlen t'a ka famille kɔnɔ. Tiɲɛ. Bɛɛ bɛ tigɛ a la k'a bila a la ten, mais ni ko nana, Aya. nafolo bɔ ko ale bɛ se k'o kɛ ten. Walahi. O de ye tɛnɛn den ye. Na. Mais i bɛ bɛɛ k'a ma kɔfɛ, e yɛrɛ jamalen don. Aya. Mais ale mɔgɔ mɔgɔ ɲɛnama si t'a ka so. Ɲuman tɛ. O de ye tɛnɛn den ye. Na. A y'a janto nin kow la. Aya. O tuma na sa, Na. maalefinya ye sababu ye. Sababu don. Ala ko ya Ali, Na. a ko a f'u ye, Aya. n'i kɛra muso ye, Tiɲɛ. muso min bɛ sigi du cɛma, Aya. wali gabugu kɔnɔ don, Na. a bɛ dumuni minɛ ta ka sigi a kinbiri ni ɲɔgɔn cɛ, a yɛrɛ bɛ k'o dun. Aya. Hali n'a den ye 20 ye, a bɛ sa don min, den bɛɛ bɛ taa k'a to yen. Allah. A bɛ fɔ o den ma ko tumuntigi. Aya. Allahu akbar. A Baharu. Muso min bɛ jɔ gakɛ la, daji gɔnna da kɔnɔ, Aya. a b'i daji sɛri sunso kɔfɛ paraw. Aya. Ni kuma n'i ka dumuni kɛbaa maa o maa fɛ, o bɛ fiyɛ ka k'i bugɔta kan. Aya. Asiki. Aa, a ye nin jateminɛ koyi. Muso min bɛ kuyɛri kɛ ka sɛri suma, Na. o sɛri suma kuyɛri ba in, Aya. ka tila k'o kɛ ka sɛri min, Na. i dara kuma bɛ farinya ka k'i cɛ kan waati bɛɛ. Aya. Muso n'a ye cɛ koliji bɔ, Na. i bɛ cɛ koli samaraw bila so kɛrɛda fɛ. Aya. Cɛ koliji kalama, Na. n'a bi bɔ samara kɔnɔ, Aya. ni kuma ni cɛ fɛ dɔrɔn, a b'i tɛgɛ jeni i ɲɛ kan. Allahu akbar. A Baharu. Muso min bɛna cɛ ka dilan kɔnɔ, Na. a mana ɲɛ yaala ka fini min gulonlen ye, Aya. a bɛ cɛ cɛrɔ kulusi dɔ ta dɔrɔn, Aya. ka cɛ ka dilan jɔsi jɛsi ka pusɛri bugɔ ka b'o la. Aya. Ni cɛ cɛrɔ kulusi ye, Na. muso min bɛ o kɛ, Aha. o cɛ ti fatu, Na. kulusi jalalagosi b'o minɛ. Allah. Muso min bɛ to k'a yɛrɛ cɛrɔ taafe jigin, Na. k'o kɛ ka ani cɛ si dilan ɲagasaw fura ka bɔ a la. Aya. O muso bi gɛrɛsɛgɛ o gɛrɛsɛgɛ b'a fɔ, a bi jɔ, o bi fago, o bi kɛ fiɲɛ ye. Allahu akbar. A b'a janto nin na. Dɔnni bulon. Siga. Muso min b'a ka fini misɛnmanw, Na. koli finigolo, Aya. a b'olu ta Na. k'aw kɛ ɲɔgɔn kan, Aha. ka tasuma don o la, Tiɲɛ. o bɛ Gange kɔnɔdimi gɛlɛya muso bolo, ayiwa, a b'a jɔ ni koli nana, a kɔnɔdimi bɛ kɛ tasuma i kan waati bɛɛ. I b'i nege bɔ cɛ fana la. Muso min b'a ka koli finikolonw fara ɲɔgɔn kan, a bɛ t'o kɛ kabinɛ kɔnɔ, ni cɛ ɲɛ dar'i kan dɔrɔn, a bɛ futinɛ ka k'i kan, a b'i ye i b'a fɔ bo b'i la. Allahu akbar. Eh, Bahru. N'i b'a fɛ k'o jeni, o tɛ jeni tasuma la. I bɛ dingɛ soli k'a kɛ dingɛ la, ka ji k'a kan, ka tila k'a datugu. K'a datugu pewu. Nin ye ko ye. Walahi. Wala wala. Nin baara in bɛ kɛ nin cogo in na. Wa cɛ yɛrɛ bɛ o cogo la. Cɛ bi ten. Cɛ min b'a ka fini misɛnninw jeni, ayiwa, o fana b'o cogo kelen na. A bi ten dɛ. Nin don. A b'a janto nin na. O tuma, mɔgɔ min bɛ dumuni kɛ, n'a ye dumuni kɛ, ayiwa, a ti dan a tɛgɛ koli mɔ koyi. A b'a darɔ muguri ji in na, ka tɛgɛ ko ji in datugu, ayiwa, k'a darɔ muguri ji in bɛ kɛ o la. Walahi. O tuma, o tigi dahirimɛ kuru bɛɛ bi gɛlɛya sa. Est-ce aa Maa min bɛ to tigɛ k'o sago tigɛ ji tɛna, ayiwa, n'a binna tigɛ ko ji la, i ti sa fiyewu, i kɔni i bɛ kaso dɔn. Allahu akbar. Bahru. Wala wala sa. Muso min b'a sigilankuru ta ka bɔ bon kɔnɔ, Ayiwa. a bɛ n'o sigi, Na. a tɛ a cɛ teri dɔn, Ayiwa. o bɛ dumuni minɛn sigi o sanfɛ, i b'a fɔ tabali fitinin, Walahi. u bɛ dumuni k'a kan. Wa kɛ Hali n'i ye waliju ye, Ayiwa. muso o muso b'o kɛ, i ti sa fiyewu, dɔ bɛ tulo k'i la. Muso sigilankuru, dumuni ti don o da rɔ. A tɛ don a darɔ dɛ. N'i bɛ kuru jɔ so kɔnɔ, n'i b'i da, i bɛ kuru jigin a seleke kan k'a jɔ. I b'a jɔ. I b'a jɔ. Ayiwa. Muso o muso bɛ to ka kuru jɔlen to cɛku waati bɛɛ, i b'a ye galaka dimi de b'a minɛ. Ayiwa. A b'a janto nin na. A tɛ na dɛ. Muso min ni baliye bɛ k'a bolo, ɲama baliye, baliye ye kabako de ye. Hali baliye dalen, n'i talola la, a bɛ maa siri pewu, a b'i gɛrɛsɛgɛ siri pewu. N'i ye baliye kɛ ka yɔrɔ baliye, n'i tilara, Ayiwa. dɔw b'o baliye kun ta, u ti dan ba a tilara mɔ dɛ, a b'o kɛ. Allahu akbar. N'i y'o kɛ ka ban, Ayiwa. o y'i kɛlen k'i ka cɛlasigi gɛlɛya i bolo sa. Est-ce que. Baliye ko n ko muso tɛgɛ kɔnɔ. Ayiwa. Furumuso min n'a bɛ du ɲama baliye, a b'i jɔ du kɔnɔ, o ɲama bɔ kogo la, bonya o bonya bi sɔrɔ du in kɔnɔ, Ayiwa. a b'a bɛɛ gɛn ka bɔ du in kɔnɔ. Ayiwa. Muso min bɛ dumuni ta k'a sigi finɛtiri la so kɔnɔ, a bɛ don bon kɔnɔ ka taa dumuni in jigi k'o dun, a ti sa den wolo rɔ f'a ka den fana rɔ. Allahu akbar. Eh, Bahru. Muso min bɛ walifɛn sonya, a b'a bila den bamananfini rɔ, Ayiwa. o tuma na, den fana bɛ kɛ zo ye. Muso min bɛ tigɛ tɔmɔ, awa, ɲinɛw ka dagakolo jɛw la ani ɲinw jukɔrɔ, Ayiwa. k'o wɔrɔ, a den bɛ kɛ denjugu ye. Ni muso kɔnɔma ye toto sogo, a den bɛ kɛ zo fana ye. Ayiwa. Ni kɔnɔma ye bamasogo dun, a den bɛ kɛ ɲinkuru ye. N'a ye kaana sogo dun, Ayiwa. a bɛ kɛ fila fɔlɔ ye. Wa koro b'o cogo fana la. Allah. Lasiri cɔ. Ayiwa. Bahru. A ɲininka min bɛ san 100 bɔ, a bɛna f'i ye a ko nin bɛɛ kun tɛnɛlen. Walahi. Mɛ sisan, npogotigiw y'a bɛɛ dun. U y'a Musomanin min, Ayiwa. n'a bɛ fini siri barakun ni dugu ma, yann'o ka taa cɛla la, o den ka den wolo du kɔnɔ. Ayiwa. N'i taara denmisɛnninw sɔrɔ k'u taara sununkun ka banakɔ t'a la, Walahi. n'i ye min sigilen k'a kɔ don sokɔnɔna ma, si kungo ma, Ayiwa. o furu yɔrɔ de bɛna janya ɲɛ taamasiyɛnw ma. Ayiwa. N'i ye k'o ɲɛsin bɛ sokɔnɔ ma, o bɛɛ bɛ furu dugu da la yen. La dɛ. N taa yɔrɔ jan na. N'i ye denmisɛnninw ye bɔgɔso, n'i ye min sigilen o dafɛ, o yɛrɛ da tɛ ka don a la. Ayiwa. Min sigilen bɛ, a tɛ ka kuma a la. O kuma na, o ka furu bi bɔ a ka denko. Allahu akbar. Ah, Bahru. Wala wala sa. Adamaden bi dɔ yɔrɔ mun. Na. Siga t'a la dɛ. Ni den ye n'a bi taama, a b'a senw fo fo a nɔ, a gɛ ka fara a la, n'o tɛ n'a tora, a ti foyi sama. Mɔgɔ min bɛ to k'a ɲi kɛ k'a bolo kuru k'i kan, i bi sa mɔnɛ rɔ. Min m'a sɔnni tɛ, o bi maa si ban. Ayiwa. Min b'a tulo nɔ fɛ, o tuma na, n'a ye kala kun kari, a tila ka n'o tɔ ye, a tulo bi o la. Ayiwa. Nka a t'a hɛrɛ si ye. T'a ye. Maa min bɛ k'a tɛgɛ jɔsi fo ka la, Ayiwa. ka sendɛgɛw bɛɛ jɔsi ni tɛgɛ tuluma ye, bi bɛn ni i mana dumuni duman tobi cogo, nka ale yɛrɛ ti hɛrɛ sɔrɔ k'a dun. Allahu akbar. Eh, Bahru. Bulbulu. O ye wali ka dun de y'a tuma ni muso min kɛra kana jɔ ɲagasa cɛ ka dilan jukɔrɔ. O bɛ gɛrɛsɛgɛ ko ban so kɔnɔ. O bɛ maa mɔgɔ min b'i da k'i se cɛ k'a da dɛnɛn na sanfɛ, a da b'a ka dilan kɔnɔ. O tunga fɛ, ni cɛ min a bɛ taa tunga fɛ k'a muso to yen. Ni mɔgɔ min ye situlu mun a sendɛgɛ la, k'i sendɛgɛ da, i ti san 3 balo o kɔfɛ. Fitiri, maa min b'a bolo fila ka bɔ a ka da fɛ ka taa du wɛrɛ kɔnɔ, o tigi fɛ, o tigi bi sa tunga fɛ ka du kɔnɔ k'i cɛ ba wala a kɛra ka kɛnɛ ma. O ti san. A b'a janto ninnu na. Ni sɔnnikɔrɔ bi tɔmi tɔmi jɛman, nafolotigi mɔgɔ ye min ye, a dawolo bi bilen cɛncɛn i ka denw nɔ. N'i ye den min ye a kenge la waati bɛɛ, ka a kenge kun na, i b'a ka du mara. Allahu akbar. B'a janto nin na. Maalefinya ye sababu ye diɲɛ da dɔɔni ba dɔɔni. O tuma maalefinya tɛnɛw ye ninnu taamasiyɛn minnu, o ye terew de ye. Tere dɔw bɛ yen, o man ɲi kosɛbɛ. Tumu min n'a bi ti da, a b'a fɔ dunun gala n'a ye ka na jama rɔ dugu sigi e ka k'a kɔ, i ti sɛmɛni kelen k'o kɔfɛ i balima. N'o kɛra i la dɔrɔn, i kan i bɛ taa sɔ bolofa kelen kelen, ayiwa, kaba o tɛ 3 ye wa? I bɛ t'o ɲini, i bɛ ayiwa ka i bolo fila don. N'o kɛra, Ala bi saya in yɔrɔ jan yɔrɔ jan, nka saya tɛ se ka bɔ, a bɛ taa yɔrɔ jan. Bɔ i kana k'i sigi cɛ ka du kɔnɔ. N'i kɛra muso lasiritɔ ye, kana bulɔki bɔ i kana k'i sigi cɛ ka du kɔnɔ. Kɔnɔ dɔ de bi tɛmɛ, a bɛ fɔ dɛbi, n'o ja dar'i ka kaba, den bi bange, a bi kalo, a bi san 4 kɛ, a kan tɛ s'a kunkolo kɔrɔ. Ni denba bi baara min kɛ, i bi den in ladi. N'a ma sa ka b'i bolo, i ti lafiya. Fitiri dafɛ kɔli, jinɛ dɔw de bi taama, a bi fɔ o ma nangelenni. O bi yaala n'u ka den ye. U ka den bi san 13 sɔrɔ, kirikirimasa b'a minɛ. Fura jumɛn b'a la? N'o ye bani hadamaden muso a lasiritɔ walakalen ye, a ye koliji bɔn a kan, u bɛ taa den gɛrɛ o koliji in kɔrɔ. Ji bɔnn'u ta in kan dɔrɔn, a ka bana bi ban. E ta in b'i wolo dɔrɔn, kirikirimasa b'a minɛ fana. Muso fitiri dafɛ kolila, o bɛ du ci. Bari ni bana in ye den minɛ ka ban, du cira. A bɛ na nafolo bɔ, a ti furakɛ, a ti lafiya. Tuma n'i kɛra muso ye, kana to ka bulɔki bɔ i kana k'i sigi i cɛ ka du kɔnɔ. O ye kojuguba ye. O tuma na muso lasiritɔ, n'i b'i sigi minɛn dabirilen da la, i bɛ fɛn dɔ bila a jukɔrɔ, hali bɛlɛkisɛ i b'o ta k'o bila ka minɛn dabiri. N'o tɛ, ni den bangera, a den tɔgɔ bi bonya ten, mɛ barika ti k'a ka ko la. A bɛ ko o ko daminɛ, a t'a laban. A b'a janto ninnu na. Nin ye maalefinya tɛnɛw ye. An bɛ taa fɛn in gɛlɛma ye minnu ye, cɛ 100 o 100, i b'a sɔrɔ cɛ 90 ka dumuni o bɛ muso de la. Ni maa ma furu kɛ, i kɛli nafolotigi ye k'i basigi, o ma nɔgɔn. Ala ye musow da, diɲɛ hɛrɛ bɛɛ bɛ musow de nɔfɛ. O kɔfɛ ka tila ka diɲɛ bɔnɛ bɛɛ tila tugun k'o bila a nɔfɛ. Ni maa min sera a maracogo la, e ta ye diɲɛ ye. Ala ye muso dilan tan de. Muso ta ye diɲɛ sɔrɔ de ye. N'i ye muso furu ka na nafolo sɔrɔ, o muso min filɛ i bolo, ee, n'i ye dɔ wɛrɛ fara o kan, o ɲɛɲini dɛ. N'o tɛ, n'i bi dɔ fara a kan, n'i ma jan kɛ, nafolo bannen y'o ye. Bari maa muso furu kuma tigi nafolotigi waati, maa muso furu kuma tɛ kuma min n'i kɛra faama ye, jala b'i la. N'i ye muso dɔw ta, muso dɔw bɛ yen, o sulɔ k'a bɛ hɛrɛ gɛ, dɔw sen k'a bɛ hɛrɛ gɛ. N'i y'o dɔw ta ka don nafolo cɛrɔ ka ban, wari b'i ban, i b'a fɔ tasuma b'a la. U bɛna ɲininkali kɛ k'a ye muso min ta. K'i a fɔra an ɲɛna de ko dɔw ka muso kun don k'u y'a baara, o tɛ dɛ. Fantanmuso bɛ yen, nafolotigimuso bɛ yen. Fantanmuso bɛ yen, o muso dɔw ka ɲi, n'i y'a ye i b'a fɔ jinɛ, nka a tɛ sigi maa si kun ni fantan tɛ. Ni setigi y'a ta dɔrɔn, i ka hɛrɛ banna. Nin ye tiɲɛ ye. Furukɛlaw, a y'a janto nin na. I bɛ muso ɲumannin dɔ ye fantan kun, a to a bolo. Walahi. A n'a ka kan dɛ. N'i y'o minɛ o la, i ka hɛrɛ banna. Ka hɛrɛ banna. Ala y'a kɛ hɛrɛtigi ye min b'i kun, hali filɛ yɔrɔba t'o la. Walahi. O minɛ dɛ, o y'i ta de ye. I bɛ ka ɲumannin min ye k'o ta ka na, n'i nana n'a ye, o dɔw sunɔgɔ k'a bɛ nafolo gɛn pewu, a bɛ to sɛgɛn na. Walahi, siga tɛ n na. A ka ɲi min bolo, o de ye fantan ye. O de kama muso dɔw bɛ yen, n'a cɛ yiral'i la ko ale muso ye nin ye, i b'a fɔ ee, ayiwa, muso ti ɲɛ cɛ ma. Siga t'a la o. Kɔni ye kuma dɔ ye ten, a n'a ka kan. Walahi. N'i kɛra faama ye, i ka baarakɛlaw musow, n'i ye muso minnu y'u bolo u bɛ taa soli k'i la, kana ɲɛbɔ u fɛ k'u minɛ u la dɛ. Fantanmuso b'a la, n'i y'a minɛ a la dɔrɔn, i ka baara bɛɛ bɛ tiɲɛ. U b'a fɔ u ye baara jugu k'i la k'a sɔrɔ o tɛ dɛ. I ye min minɛ dɛ, o yɛrɛ de don. O yɛrɛ de don. A b'a janto nin na. Mɔgɔ min bɛ don bon na, i furumuso n'a bɛ don so kɔnɔ, n'a b'a bolo fari da la ka don bon kɔnɔ, o ye muso yɔrɔ sɔn hɛrɛma ye. Hɛrɛma don. Waati bɛɛ cɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ. Siga t'a la. Muso min bɛna a jɔ da la, a bɔtɔ, a b'i k'a dendeyɔrɔ, a bɛ yan filɛ ka yan filɛ, a bolo bɛ da la k'i bolo fari ka bɔ, o cɛ ka hɛrɛ ti basigi dɛ. A b'a janto o la. Siga t'a la dɛ. A b'a janto o la. Muso min sigilen bɛ to ka ŋuna, n'i y'a sigilen, a bɛ ɲɛnakili bɔ, hali n'a bɛ kuma in fɔ, a b'a fɔ un, a kana sɔn o ma. O ye muso ŋuna i la ye, o de bɛ cɛ su don joona. Siga t'a la. A b'a janto o la. Min b'i sigi k'i sɛgɛn ni kuma genge dugukolo la, o fana b'o cogo kelen la. O don. Muso kurugasi bɛɛ tɛ yen min bɛ taama n'a b'a kinbiri fili ka don so kɔnɔ, a b'o bɛɛ dabila. O bɛ hadamaden si ban. N'i b'o kɛ kaban, i cɛ ti mɛn i kɔrɔ. A ti mɛn. Ni muso min sen dara dugu ma pewu, wo ti k'a dugu ma, e cɛ ti fɛn sɔrɔ. K'a sɔrɔ. Wa a ti kɛnɛya. Wa n'i ma se ka cɛ yɛrɛ bana, a bana b'i da i kan k'a daminɛ i tɔgɔkun na ka jigin, e senw bɛɛ b'i muluku sa de. O tuma fura bɛ o la. Kan'i sigi n'o ye, n'o y'i sɔrɔ dɔrɔn, a ɲɛ ɲini. A ɲɛɲini dɛ. Siga tɛ n na. A b'a janto nin na. N'i ye maa min ye n'a dasi b'i kɔ k'a lamini kan, o tigi de bɛ kɛ nafolotigi ye, wa a bɛ jamana mara, a ti dɛsɛ. A bɛ se ka du mara, a ti dɛsɛ. N'i y'a bila dugu kunna, a fana ti dɛsɛ. Maa mun dasi b'i kɔ k'a lamini, ni maa min karangafe bɔra sanfɛ ka jigin ka na da sira la yan, o tuma na i ka ko de bɛ gɛlɛya sa. Ni den bɛ ɲi bɔ, ni den ye ɲi bɔli daminɛ sanfɛla la, cɛ ni muso aw bolo, baara de filɛ a bolo sisan. Baara wulila dɛ. A bɛ wuli ka jɔ sisan, dɔɔni b'o la dɛ, yiriw b'a la, kan ka ko n'a ye ani aw yɛrɛ. N'o ma kɛ, a ka diɲɛ ko bɛɛ bi jɔ sa de. O ye komi dugalen, dugalen su jɔlen, a bɛ gili dɔw bɔ ka jigin. Hali ni dugalen ye san 100 kɛ, a gili kun tɛ se dugu ma. A ti se. A ka hɛrɛ bɛɛ bi jɔ sa ni den ye ɲi bɔli daminɛ sanfɛ ka dugumɔla to yen. Siga t'a la dɛ. O tuma ni muso ye bangera, ni den nana, den dɔw bɛ na foroko kɔnɔ, i bɛ foroko in ye, den bɛ foroko dɔ kɔnɔ, a bɛ bange n'o ye fo dɔgɔtɔrɔw b'a ci k'a bɔ a da la. N'o den banger'i ka so, kana tulon kɛ o la. O de ye golomasiri tabaa nali ye. Allah. Baharu. Wala wala. U bɛ fanga talo ka taa ji den minnu sigilen ma, o den y'o ye. O dɔ don. Ka jamana yɛrɛ talo nkalon tigɛ, a bɛ taa bin o sigilen tɛgɛ ten. N'i y'o den sugu sɔrɔ, saraka dɛ. O y'i ka du masakɛ de ye. Masakɛ don. Maa bɛɛ ti kɛ masakɛ ye. Du fini donbaa bɛ yen, du jagokɛla bɛ yen, du misimarala bɛ yen, min kan ka kɛ commerçant du kɔnɔ, o bɛ yen. Bɛɛ. N'i ye maa dɔw bila ko la ten, i ye a mago sa, a tɛ ɲɛ a bolo. Siga tɛ n na o. Baharu. A b'a janto ninnu na. Nin ye maalefiya siraw ye. Malifiya siraw O don. tuma n'an tilar'o la, an bɛna fɛn minnu don o la ka taa. Ni muso min n'a b'a fɛ ka woloden sɔrɔ, ko denko gɛlɛya b'a la, a ye nin lamɛn. I bɛ taa sana na fara bɛ yen. A y'a kulusi lamɛn ka ɲɛ koyi. A ye telefɔniw dayɛlɛ. A y'u dayɛlɛ I dɛ. bɛna den sɔrɔ ko min na, o de fɔtɔ filɛ i ɲɛna. N'i y'a ye, i bɛ dɔɔnin dogo, a ka dɔgɔ de. Ka dɔgɔ. O dɔ don. O tuma alamisa don fɛ, i bɛ sanga fara san. N'i ma sanda sɔrɔ, n'a sun bɛ yen, i bɛ taa kɔrɔ ni tilebi, i bɛ t'o fara de foroki. O don. Yanni i k'a forongi sa, Na. i b'a kɛ ni bese min ye, i bɛ kulusi in t'o da la. Tiɲɛ. I b'a fɔ tu bisimilayi. Aya. Surukuba taara denw kalifa Duga n'a denw na. Ah. Dugadenw ko anw na fa bi. Aya. Duga ko anw tɛ fa dɛ. Aha. Kalifa ka gɛlɛn. A gɛlɛn. Ne ko Ala, Aya. ne ko a kira. Na. Muso min Aha. n'a ti den sɔrɔ fiyewu, Na. e ka nin fɔ a ye, a ka nin kulusi tu Aya. ka sala fara forongi, a mugu susulen a fɛ, a jalen sisan, Aya. a bɛ nin kulusi tu a la k'a lamaga, Aya. a bɛ to k'a mugu kɛ naji la k'a naji min, wali libitɔni na, Aya. wali jikalan na. Na. Ni Ala sɔnna, a bɛ den bɔ ma a kɔ la. A bɔ. Min ye denkɛ ye. Allahu akbar. Atakbir. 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 Suma takbir. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi O wa sallam. kɔfɛ, Aya. ni muso min ka denko ka gɛlɛn, Na. n'i ye ntugani tɔrɔlen ye, Aya. o ɲa cɛ ani ntugani ntugandenninw bɛ bo kɛ a rɔ kosɛbɛ, Aya. i b'o ni ɲɛ in cɛ. Na. I b'a fɔ dɔnnibaa dɔ ma, mɔgɔ kalanlen dɔ ma, ko i natɔ in na k'a sɛbɛn siɲɛ naani ka di yan. Aya. I b'o nasi kɛ a la. Na. I y'a mɛn, ka ɲaga in bila a rɔ. Aya. I b'o nasi in sɛɛnɛ, i k'a min. Tiɲɛ. Min m'a gɔrɔ i ka den kɔrɔ, i n'o fɔ balima amadu ye. Eski. E k'o kɛ tan. Ah, Baharo. N'i ka den taama ko gɛlɛyara, Na. ko den taamali gɛlɛyal'i bolo, Aya. n m'a fɔ nabara dɛ, Aha. bari o ko ninnu filɛ, o b'o dama. O b'a dama. Fɛn minnu bɛ maaya cɛ, nabara ta fana bɛ yen o. A bɛ dɛrɛ. N'i ka den taamali ko gɛlɛyar'i bolo, Na. i bɛ taa kungo kɔnɔ. Aha. U b'a fɔ yiri dɔ ma ko wuruyɔlɔkɔ. Tiɲɛ. I b'ale ɲini Aya. k'a kuru kuru saba. Na. N'i y'a kuru dun, Aha. i bɛna don daga kɔnɔ Aya. ka saribɔn kisɛ saba bila a kan k'a tobi. Na. I bɛ den in ko n'a ye. Na. Ni Ala sɔnna, Aya. i ka denw ka taama ti gɛlɛya bilen. Allahu akbar. Ah, dɔnni bulon. Wala wala sa. A bɛ faamu. Faamuyara. O tuma nin ye dɔnni dɔ ye. Nin dɔ ye. Ni maa min ka sugu ka go, Na. n'i bɛ jago kɛ, i ka sugu ka go, Aya. i bɛ bɛlɛkisɛ ta. Aha. Ni a ye nin esayi sini ta dɛ. Na. I bɛ bɛlɛkisɛ ta. I b'a ta. I b'a fɔ a la tu bisimilayi. Aya. N kala wulu nɔnɔ yaala. Aha. N kala wulu jɛgɛ yaala. Ee. N kala wulu ka nɔnɔ ma gala. Na. Ne ka jagominɛ kana gala. Aya. N kala wulu ka jɛgɛ ma gala. Ee. Ne ka jagominɛ kana gala. Aya. Jara wɛrɛ tigi. Aha. Surukuba misigɛ ne. Eski. Ne ko Ala. Aya. Ne ko a kira. Na. I b'o tu bɛlɛkisɛ la, i b'o bila i ka asɛti kɔnɔ wali i ka tabali kɔnɔ. Aha. Ni Ala sɔnna, i n'i ka minɛn feere k'a ban. Bɛɛ. Ah, Baharo. A baraji. A y'a janto nin na. Na. Nafolotigiya, Aya. gɛrɛsɛgɛ, Aya. bakɔrɔnbegu la dɔ, Na. nɛrɛ la dɔ, Aya. ngɔlɔbɛ bilenni min bɛ k'o sanfɛ, Aha. ani sanangɔlɔ, Aya. nafolotigiw ka haya bɛ bɔ o la. Kosɛbɛ. Nka a ye to an k'o to gundo la. Ka to An gundo ka la. dɔnni ni an ye nin bɛɛ yɛrɛ kɛ, a ti bɛn dɛ. Aya. Mali mori bɛɛ kɛra nson de ye O sisan. kɛra dɛrɛ. U b'a ta. U b'a ta dɔrɔn. Tiɲɛ. Barika dun bɛ dɔnni ɲɛ bolo. Aha. Dɔw bɛ sigi dɔnni la, barika t'u la, u bɛ mɔgɔw mako sa. O mɔgɔ mako sa. Ala k'an kisi o ma. Amina. O tuma na sa, Na. alisilamɛw, Aya. an bɛna fɛn minnu tugu in na ka taa, o de ye sugonkaw ye. Eski. Sugo a y'a tulo majɔ. Dɔnni bɛɛ la, n'i taara dɔnnibaa fɛ ko n kungo filɛ, Aya. n'a bɛ kolonin fili, Aya. i kungo filɛ. Na. N'a bɛ bɛlɛ da o, Aha. i kungo filɛ. Tiɲɛ. N'a bɛ buguri da, Aya. i kungo filɛ. Siga t'a la. N'a bɛ tɛgɛ filɛ, i kungo filɛ. Aya. Nka n'i taara i da, Aya. n'i ye sugo min kɛ, Tiɲɛ. sugo de ka fisa n'a bɛɛ ye. Bɛɛ. Ka sɔrɔ ka tɛgɛ filɛ da o kan. Walahi i ye tiɲɛ. Nka dɔnni tɔ bɛɛ ye taamasiyɛn ye f'o fila. Siga t'a la. Baharo. A baraji. Ala ye sugo da. Na. Sugo ye dɔnni dɔ ye. Aha. Nabi ɲumanya tila ko 1000. Aha. O tuma na sisan tilan kelen, Na. o de ye sugo ye. Sugo don. Ni maa min bɛ sugo, Tiɲɛ. o ye hɛrɛ de y'i ma. Hɛrɛ don. Maa sugobali, Aya. o ka ko de ma nɔgɔ. O ma nɔgɔ Mɛ dɛ. maa min bɛ sugo, Tiɲɛ. o tigi ka ko ka nɔgɔ kojugu. Aya. N bɛna sugo d'aw ma. Aha. Ni maa min bɛ sugo, i k'i tulo ɲɛgɛnɛ jɔ. Aya. I bɛna dɔn nafa min bɛ sugo la su. Na. Bɛɛ bara. A baraji. Ni maa min bɛ sugo, Na. i b'i tɔgɔ sɛbɛnlen ye kabakolo kan. Tiɲɛ. I ka diɲɛlatigɛ nɔgɔyara fo n'i dɛsɛra k'a saraka. Walahi. Ni maa min bɛ sugo Na. ka sokɛ ye sankolo la, Aha. wali i bɛ sugo Na. ka kalankɛlaw ye ani jalamugutigiw, Aha. i ka diɲɛlatigɛ ɲɛna, mɛ i bangedon de ma saraka, o kama e ti fɛn sɔrɔ. Aya. A dɔnni bulon. Ni maa min bɛ sugo Na. K'a ye waati bɛɛ. Aya. E de bɛ pan komi kɔnɔnin sankolo la. Tiɲɛ. K'i bɛ t'i yaala ka n'i cun ka wuli ka yɛlɛ. Aya. N'i ka hɛrɛ o hɛrɛ bɛ na laban. Na. O hɛrɛ bɛ tiɲɛ, e bɛ taa k'o to yen. A bɛ kɛ dɛrɛ si. Ni maa min bɛ sugo. Na. Ji woyota de bɛ taa n'a ye. Aya. I bɛ hɛrɛ o hɛrɛ sɔrɔ i tɛgɛ, o hɛrɛ bɛ walanko ka taa ten. O bɛ kɛ dɛrɛ. Ni maa min bɛ sugo. Na. A b'a ye ji kɔnɔ. Aya. Ji fankelen filɛ, fankelen filɛ. Aha. N'i ye nafolo mara n'o ma dun ka ban, dɔ wɛrɛ tɛ sɔrɔ. Est-ce que nin ye tiɲɛ ye? Haro. Ni maa min bɛ sugo. Na. K'a ye. Aha. Cɛ min sugora. Na. E bɛ k'a ye, e bɛ ka moto boli. Na. Moto in nana sɔgɔ, i bɛ k'a kolonkolon. I donna musoko min na, si k'a bila ten. Wayi. Allahu akbar. E Baharo. Kana hali ne ɲininka a la, a bila pewu ta ala minɛ. Aya. N'i donna a rɔ, i b'i ɲɛbɔ i y'a rɔ k'ami ala y'i da i ma ɲɛba min ɲɔgɔn ye. Siga t'a la dɛ. N'i donna musoko la, Aya. n'i sugora nɛgɛso la, e bɛ nɛgɛso boli la, Aya. i bɛ san 4 san 5 kɛ woro bɔlen don muso min nɔfɛ n'a ti don furu la, o de ye o ye. O y'o dɛrɛ si. O musoko kun bila. Tiɲɛ. N'i sugora k'i ye moto kan, Na. o kɔni muso dɔ bɛ na nɔrɔ i la, o bɛ kɛ furu ye. Aha. Est-ce que nin ye tiɲɛ ye dɛrɛ? Moto ɲuman i bɛ k'a boli pan. Aya. O ye hɛrɛ dabɔlen ye. Hɛrɛ dɔ sa. Na. Ni muso sugora, Aya. k'a ku ganalen, Aha. o ye dutigi, awa dutigi saya don. Aha. Ni muso y'a kun digilen ka kɛ turukala ye, Aya. i bɛna kɛlɛ sɔrɔ ni dutigi ye f'i bɛ sote. Tiɲɛ. Ni sugora, Aya. k'a ye du a ka du koko binna k'a lamini, Aya. ni dutigi bolo bannen to, o ye a ka ko bannen ye. Allahu akbar. Ni sugora k'a ye i bɛ ɲɛgɛn kɔnɔ, Aya. ɲɛgɛn koko binna biriw Tiɲɛ. ka bɔ i da la, Aya. i kun bɛ ko dɔ la, lebu don, Aha. sutura de banjɔ don i ka si i yɛrɛ ɲini ten, kana don a la. Aya. Ni sugora k'a ye Na. e bɛ bulon so kɔnɔ, Aya. i bɛna hɛrɛ dɔ sɔrɔ, mɛ a bɛ sɔrɔ haramu de rɔ. Kosɛbɛ. A dɔn bulon. Wala wala. Ni sugora k'a ye Ah. i bɛ ka sigirati min sugo la, Aha. e dun bɛ sigirati min kɔrɔ, Aya. i bɛna hɛrɛ dɔ sɔrɔ, Ah. mɛ a tɛ sɔrɔ ala kɔrɔ. Aya. Nin ye tiɲɛ ye. Alisilamɛw, Na. a y'a janto ninnu na. Kosɛbɛ. Ni maa min sugora k'a ye Na. e taar'i jɔ tuma min Aya. k'i bɛna sugunɛ kɛ dugu ma, Aha. i sera ka kuranɛ dalen ye, wali i ye ala kira tɔgɔ sɛbɛnlen ye, Aya. o y'a fɔlen i ɲɛna ko i k'i sen bɔ tulonkɛ rɔ. Oye. N'i ma tulonkɛ dabila, i bɛ sa sɛgɛn rɔ, i tɛ fɛn sɔrɔ, i ni ala b'i bonya pewu. Aya. A Baharo. Nin ye tiɲɛ ye. Ee, diɲɛ kabako ye. Kabakoba. Maa bɛ sugo ta de. Na. Ni sugora ta, i bɛ tulon k'a la k'a sɔrɔ i ka ko b'i bolo. Siga t'a la. Maa si tɛ kojugu sɔrɔ n'a sugo ma da i la. Aya. Dɔw ta bɛ bɔ o kɔnɔ. Aha. Bɔn, dɔw ka na ka gɛlɛn. Tiɲɛ. U y'a don dɔw kun rɔ, ni sugora kana lakali dɛ. Aya. Alahu akibaru. Na. N'i y'a to i kɔnɔ dɔrɔn, a ko b'i sɔrɔ. A b'i sɔrɔ dɛ. I bɛ mɔgɔ de ɲini min b'a dɔn. Walahi. Min tɛ sugo dɔn, Ah. n'i ye sugo lakali o den ɲɛna, Aya. n'o ye dɔ fana la ten, a bɛ kɛ kojugu ye a fila bɛɛ ma fana. O de kama ni kun si ni sugo ye sugo dɔnbali ma, Aya. a b'a f'i ye dɔrɔn ko sugo tɛ, a ka to i kɔnɔ. Ee. N bɛ mɔgɔ ye la, i b'a fɔ. Siga t'a la. Kana lamɛn dɛ. Na. Siga tɛ n na dɛ. Ni sugora Na. ko dɔ nana su di, Aya. aa, o waati la dɔ bɛna nafolo mɛn i la min ka ca. Aya. Ni sugora Ah. den min tɛgɛ kɔnɔ, Aya. a ye sugunɛ k'i tɛgɛ kɔnɔ, wa i ye hɛrɛ sɔrɔ ka ban. Hɛrɛ sɔrɔla. Ni sugora k'a ye Aya. i ye bana bɔ kɛ k'a kɛ k'a kɛ, Aya. i bɛ to dugu kɔnɔ ko dɔ la ten, ko dɔ bɛ bin i kan ten. Aha. I ye telefɔni da i tulo la, a ye n ka lajɛ dɛ, wari min bɛ yen, a y'a bila ka na, n ka mɔbili tiɲɛna. Aya. Walima a kɛra wariba bɛna financer k'a ba ten k'a sɔrɔ i tun ma sigi n'a ye. Bɛɛ. Siga t'a la dɛ. Ni sugora k'a ye Na. i bɛ ka Aya. mɛ bɔ kɔnɔja bɔ don, i bɛna nafolo dɔ bɔ, i jamɔtɔ t'a bɔ koyi. Tiɲɛ. A bɛ taatɔ sisan, i taara bala ka sanji dɔ jɛ yiri faamaw ye ɲɔgɔn ye. Aya. 4000 da i kun de. Allahu akbar. Cɔti wari mɔ i b'a bɔ. Ee b'a bɔ. Ni sugora k'a ye Na. taama, Aha. i ɲɛ bɛ banakɔtaa jalenw na jalankɔrɔ, Aya. e bɛ ka taama a la. Tiɲɛ. Nafolo dɔ dunnen kɔ, problème bɛ na wuli, n'i m'a sara dɔrɔn i bɛ taa fanga la. Allahu akbar. Aa dɔn. Sugora k'a ye i bɛ talon dalo kɔlɔnw ni ɲɔgɔn cɛ. Na. Sugo la, i bɛ kɔlɔnw na, Aya. i bɛ talon ɲɔgɔn cɛ. Tiɲɛ. Kumana i jɛɲɔgɔn tila bɛɛ de kɛra i jugu ye o waati kɔlɔsi. Siga tɛ n na dɛ. Sugora Na. k'a ye sa donna ale kan, Aya. i bɛna gɛrɛ. Na. Ni muso sugora Aya. k'a ye manɔgɔ minɛ, Tiɲɛ. i bɛna gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ. Aya. Ni cɛ nɔgɔ la, Na. ni muso gɛrɛsɛgɛ don, Aya. n'i y'a sɔrɔ tɛ, Aha. o y'i gɛrɛsɛgɛ sirilen ye. Bɛɛ. N'i ye manɔgɔ k'a joli ye, Na. i bɛna accident dɔ k'a dugujɛ adamaden. Komi a tigi ni ka to a la. Baharo. Wala wala. N'i sugora i ye tomati kɛnɛ nɔɔninen ye sira kan, fura t'a la. I ye sɔfɛri ye, i tɛ sɔ, i bɛna accident dɔ kɛ, i ma sigi n'a ye. I b'a kɛ dɛrɛ. Sugora fali wotoro la, o y'i ka san tiɲɛlen ye. I ko sa, i curona. I curonna. Wa fali b'o cogo la. N'i sugora, i bɛ dusukasi sɔrɔ. Dusukasi N'i dan don. sugora sogo, o y'o kɛlen ye, i bɛ dusukasi sɔrɔ, i ma sigi n'a ye. Joli kɛnɛ la, dɔ bɛna kuma, i bɛ sa n'a y'i kɔnɔ. Siga t'a la. Mɔnɛ don. Ni fɛn kasa mɛn i fɛ, i bɛna tɔgɔ tiɲɛ mɛn i yɛrɛ la, ka dugu bila mankunjɛ bolo. Aya. Baharo. Wala. Ah, Baharo. Baharo. Wala wala. Baara in bɛ tan. Na. N'i sugora suruku la, o ye gɛrɛsɛgɛ ye, a bɛ saraka ni muso fini ye a di balimamusow ma. N'i sugora sama la, o ye gɛrɛsɛgɛ ye, o ye i bɛ saraka fini la k'a di i terimusow fana ma. N'i sugora, i bɛ kuru sanfɛ, i bɛ daga kɛ saraka ye, i ka ko tɔ bɛna kɛ desantigi ye, i bɛ hɛrɛ sɔrɔ. Aya. Ah, Baharo. Wala wala. N'i sugora ko manturu donn'i tɛgɛ la, i bɛna taa kaso la, fura t'o la. Ni dugu jɛra dɔrɔn, samara kura ɲini, i ka ɲɛ d'a kan, i k'a sara k'a to. Ni Ala sɔnna, a faama ko b'i gɛn ka dɛsɛ, o tɛ s'i la. Tɛ s'i la dɛ. Na. N'i sugora k'a ye, i ye kɔlɔnkura ye, i ye kɔlɔnkɔrɔ ye, o y'i dɔnbaa kɔrɔw kɛtɔ ye k'i janfa. Janfa don. N'i ye marifa ye mɔgɔ bolo, a marifa ma ci, janfa tigɛr'i kama. Mɛ n'i ye marifa y'i yɛrɛ bolo, i ye dɛmɛli min tigɛ diɲɛ kɔnɔ, i ka dɛmɛli ɲana ka ban. Dabali ɲana. Na. Wala wala. N'i sugora k'i yɛrɛ ye so kɔnɔ, i ye da ɲini ka dɛsɛ f'i nana kulu, o kɔni ye gɛrɛsɛgɛ de baaralen o waati sa. I ye finitigɛlaw sɛnɛ ɲini sa dɛ. Siga t'a la dɛ. Siga siri la. N'i sugora ka tile ye, o ye den barikama ye. Mɛ n'i m'a saraka sagajigi kanbilen la, hali n'i ye alimami ye, a den bɛ kɛ soma ye. Tɛ soma ye dɛ. Est-ce que. N'i sugora awa kalo la, o ye den barikama ye, a bɛ saraka sagajigi kanfin la, o kɔni o den bɛ kɛ tɔgɔtigiba ye, dɔnnibaga de. Siga t'a la. Nin don. N'i sugora dolo la, o b'o cogo la. O bɛ ten. N'i sugora sanu la, n'i sugora dusukasi la, Dusukasi n'i ye sanu y'i ɲɛ la, i dusu bɛ kasi. I b'a fɛ a ka yɛlɛma ka kɛ hɛrɛ ye wa? Aya. An t'o to yen. Ah, aya. Baharo. Na. Woro min bɛ fɔ ko malasa woro, Aha, malasa woro. woro bilenman ni a bɛ kɛ komi jɛman don, mɛ bilenman don. Na. I bɛ t'o woro o den wɔɔrɔ den ɲini, i b'i ŋɛniɲɛ d'a kan, i b'i farikolo jɔsi n'a ye. N'o kɛra ka ban, a dusukasi ta, A taara a bɛ bɛɛ. yɛlɛma ka kɛ hɛrɛba ye. Aya. Est-ce que. N'i sugora Na. tuma min na, n'i sugora Aya. gabakuru caman, Na. dɔ y'a bolo fa bɛlɛ la k'a d'i ma, Aya. n'a y'a sɔrɔ i ye sanu bɔla ye, sigi a ka taa nama rɔ waati, i bɛna sanu sɔrɔ, i ma sigi n'a ye. Allahu akbar. Eh, Baharo. Wala wala. Na. Nin ko in bɛ taa. A bɛ taa dɛ. N'i sugora bananku sun la, Aya. i bɛna gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ, i ma sigi ni min ye. Na. Bananku bulu yɛrɛ yelen walima bananku yɛrɛ ɲimi da, Aya. n'i sugora o la dɔrɔn, i ye hɛrɛ sɔrɔ. Nin ye tiɲɛ ye. Wala wala. Adamadenya bɛ nin cogo la. A bɛ taa dɛ. Ni muso sugora, Na. n'a ye cɛ fini kala, cɛ kɔnbilɛ, Aya. ka n'a d'i ma, e yɛrɛ y'a dɔn cɛ kɔnbilɛ don. Kosɛbɛ. N'i sugora o la ka ban, Aya. o y'i balima dɔ bannen ye. I t'o la o waati dɔrɔn, i balima dɔ bɛ fatu. Ayiwa. Ni muso fini kalalen dira cɛ ma sugo la, Na. i balimamuso dɔ bɛ fatu, fura foyi t'o la. Siga tɛ n na. N'i sugora bɔgɔ kɛnɛ la, Aya. i balima dɔ nɔrɔlen don bɔgɔ la tan, Walahi. o ye dɔ fatu tɔ ye. Aya. N'i balima dɔ ye ka daga kɔnɔ siyan ni dumuni t'a kun, Na. o tuma o ye balima dɔ ɲin dumuni fana bannen, o bɛna fatu. Est-ce que. N'i sugora Aya. k'a ye i bɛ ka mɔbili ko, Na. o ye balima saya ye. Tiɲɛ. N'i sugora k'a ye i bɛ ka takisi ko, Aya. o ye balima saya ye. Tiɲɛ. N'i sugora k'a ye Aya. aw bɛ ka burɛti puse, Na. o ye dɔnbaga dɔ bannen ye. N'i ye pɔn bililen, Na. o ye balima dɔ bannen ye. Aya. N'i y'a ye tuma min Na. ko a jɔlen don ka tenbolow d'a sanfɛ wali baasi, Tiɲɛ. o ye i dɔnbaga dɔ bannen ye. O don. A b'a janto ninnu na. Est-ce que. Wa fura t'a la, ni nin kɛr'i la dɔrɔn, i sigi saya kan. Saa Baharo. Ni sugora avion wulila, a binna fo k'a yɛrɛkɛ, Na. o y'i balima dɔ bannen fana ye. O don. N'i ye tasuma wulilen ye mɔbili la k'a jeni k'a ban Na. mɔgɔ la, Aya. o y'i balima dɔ bannen ye. Dɔ banna. Ni sugora Na. k'a ye tasuma minɛ kɛn bɛ ka yɔrɔw minɛ, Aya. a y'a ka du minɛ wali bitigi minɛ, Tiɲɛ. o ye dugawu jaabi ye. Aya. Ah, Baharo. Wala wala sa. Na. Ah, diɲɛ ka gɛlɛn. A ka gɛlɛn kosɛbɛ. Mɔgɔw bɛ sugo de, u b'u da de a ka kojugu da. Kojugu don. Ni nin kojugu wulili fɛ, i tɛ s'a ci la. Ayi. Siga t'a la. A b'a janto ninnu na. Tiɲɛ. Ni maa min kɛra muso ye, Ayiwa. ni busi bi to ka tu, yiri b'a la, labɛn b'a la, n'o ma kɛ du doni bɛɛ bɛ da i kɔ la. Ayiwa. Wa i tɛ k'i yɛrɛ ye dɛ. Walahi siga t'a la. N'o kɛra ka ban aw ka du yɛrɛ kɔnɔ, cɛ tɔgɔ bɛ tunu. A bɛ tunu pewu. N'i tɔgɔ ye Ami, a bɛ fɔ de ko Ami ka du. Ayiwa. Ni cɛ tɔgɔ ye Musa, a bɛ fɔ ko Ami ka Musa. Walahi kabako don koyi. N'o ye muso min sɔrɔ, n'i ma wuli ka i yɛrɛ dɛmɛ, du doni bɛɛ bɛ fili i kɔ la. Siga t'a la dɛ. O ye kɛlen de ye dutigi ye. Aw kɔni don. O ye muso bunsima ye, a b'a janto o la. Tilebatomuso fana b'o cogo kelen la. A b'a janto ninnu na. Nin ye fɛnw ye, maa nɔ t'i tere. Ni Ala y'a dilan i la kaban, i b'i jɔ n'a ye dɛ. I b'i jɔ n'a ye. Siga t'a la. N'i y'i den ye k'a bɛ to k'a sigi k'a kan sɛɛnɛ, a bugɔ dɛ. Ayiwa. N'a mɔnna ni kan sɛɛnɛ in ye dɔrɔn, o y'a kɛlen sajigɛ filɛ ye. Ayiwa. A bɛ muso o muso furu ni cɛ don, o muso bɛ faatu. Ayiwa. A denmisɛnnin. A kana sɔn den k'a ka sɛɛnɛ. Siga t'a la. A kɛra dɔw bolo mɔdi ye, kabako don. Siga t'a la dɛ. Wa sɛɛnɛ yɛrɛ de ye koyi. A b'a janto ninnu na, kojugu don dɛ. Kojugu don. Ne ni ye den sɔrɔ i bolo, baara don. Baara don. A b'a gɛn ka fara a la. Muso furuta ɲumanw bɛ yen. Ayiwa. N'i ye muso jigɛnnen y'a kinibolo la, kana maa ɲininka, taa o furu. Ala. Amaro. Siga t'a la dɛ. Musomannin kɔni, i b'a lajɛ a taamatɔ. Ayiwa. N'i y'a taamatɔ jigɛnnen y'a kini fɛ ta dɔrɔn, o ta. O ta. Allahu akbar. Ayiwa. Aa, cɛganaw ka muso ɲini cogo kɔni sɔrɔ la. A bɛ to a cogo ka fisa. Bon, a bɛ tan de. A bɛ nin cogo la. Ayiwa. N'i ye muso wele, k'i to musomannin kɔfɛ, n'i y'a wele, n'a b'a kɔfilɛ, n'a y'a kɔfilɛ a kini fɛ tan, o fana ka ɲi. O ka ɲi kosɛbɛ. Amaro. Aa, dɔnni bulon. Bari a ti bɔ a wele kalama. Ayi. Mɛ n'i ye min ye k'a kɔfilɛ yan fɛ, Ayiwa. o bi sɔn ko caman mɔ dɛ. Ayiwa. Muso dɔ taamasiyɛn fana y'o ye. N'a ye jama sigilen ye, n'a bi na tan, n'a ye jama ye dɔrɔn, hali a ka fini ni jala b'a kan, a b'o foli. Ayiwa. Sere mɔgɔw ma, yan'a k'a fɔ, a b'o feere k'o siri tan fɔlɔ k'a fɔ a ni wula. Allahu akbar. Aa, nin bɛ. Taamasiyɛn min ye, o tɛ maa kelen muso ye. Ayiwa. N'i y'o y'i muso la dɔrɔn, a gɛn a la. N'a ma se k'a bila, i sigi kojugu kan. Ayiwa. A y'a banikɔ belebele ye. Aa, dɔnni bulon. A b'a janto nin na. A b'a janto nin na. Tiɲɛ. Muso min bɛ cɛkɔrɔbaw sigilen ye, Ayiwa. ka bɔ u ni dɛnɛn cɛ, a ti den wolo, den min si bi jɛ ka se cɛkɔrɔba ninnu ma. N'i ye cɛkɔrɔbaw ye, kana bɔ u ni dɛnɛn cɛ dɛ. Ayiwa. Esiki. N'u sigilen bɛ tan, Ayiwa. hali ni siranin dɔ ye nin ye, nin to yen. O to yen dɛ. N'i bɛ bɔ n'a f'u ye, ba n b'a fɛ ka tɛmɛ a kɔfɛ o. Ayiwa. N'u ko ɔwɔ, o y'a teri bannen ye. A bɔra pewu. N'o tɛ, u bi si fali mɔgɔ ta la o de rɔ. Esiki. A bi faamu. A faamuyara. O tuma na, Kurimalenkaw, aw bi baara min kɛ yan, ne ti a dɔn. Jago nasira ninnu, yan ye frontière de ye. Frontière don. Jago nasira ti kulusi dama ye. Ala deli ye o de ye. O don. Bani ko Amadu, ne bɛ mun dugu la, yɔrɔ ka jan dɛ. A yɔrɔ ka jan. Ne maa min ka hɛrɛ bɛ n bolo, Ala k'a kɛ n'o ka ɲɔgɔn ye don dɔ. Amina yarabi. Samedi ni alamisa, maaw bi taa yen de. Mɔgɔ siga t'a la. A bi kɛ ten de. Sanu. Ayiwa. A ti sɔrɔ ni nafolo ba ni sanu baara tɛ. Aa, sɔrɔ man di dɛ. I ye sanu sɔrɔ ne ye yɔrɔ o yɔrɔ. Ayiwa. Ko dɔ de kɛra. Ko dɔ kɛra. I bɛ se ka dumuni sɔngɔ sɔrɔ a la. Nka n'i ma jan kɛ, o tɛ dafa fila dɛ. Ayiwa. Sanu tɛ min fa barika ɲini, min ma barika ɲini, o fana tɛ sanu sɔrɔ cogo ye. T'a sɔrɔ cogo ye I bɛ dɛ. se ka kɛ dugawuden ye, n'i nana namara, i bɛ dɛsɛ hali dumuni na. O bi kɛ dɛ. Pewu. Siga t'a la. Sanu tun bɛ maa min bolo, Karuna don. Karuna don. Nabila Musa balimakɛ. Ale yɛrɛ de ko Musa ma, Ala deli ɲɛ sɛgɛn bɛ na, n ka fɛn sɔrɔ. Walahi a kɛra tan. Musa ye Ala deli a ye. Ayiwa. Ala ye hɛrɛ d'a ma, a ka nafolo mankasɛ. Pinidɛnsɛriw de bi a tile tisu de doni ka taa n'a ye. Ayiwa. Mɛ Musa ko a k'a di Ala ma, a ko Musa nin ye nisɔngɔminɛ fɛɛrɛ da nin. Ani Musa ma ɲa ko in nɔ. Ala dun ko Musa, a fɔ a ye a k'a di Ala ma. Siga t'a la dɛ. N'a ma Ala a di Ala ma, a balimakɛ in bɛ kafiriya dɛ. Kafiriya. A ma sɔn. A ma sɔn dɛ. Ani Musa kɛlɛlen, Musa ko n bɛ Ala deli nafolo in ka ban. Mɔgɔw ko Musa, i b'a fɛ ka ɲɛngoya de k'a la, a ka wari ka ban. Aya. Musa ko kuma, n bɛ Ala deli, nafolo in a n'a yɛrɛ, Aya. n bɛ Ala deli, dugukolo k'a bɛɛ kunu. Pewu. Aya. O tuma Ala ye, Musa ye Ala deli. A bɛ deli haya min na, sanu ɲini haya dɔn, n tɛ n'o haya in fɔ dɛ. Aya. Dugukolo y'a kunu. Sanu in, hali sini karuna bɛ ka taa. Siga t'a la. Sanu bɛ dugukolo la. Walahi. Sanu bɛ yaala de. Aya. Sanu bɛ yaala. Siga tɛ n na. Sanu bɛ bɔ nin dama kɔnɔ yan sisan. Aya. E b'i bi yan, k'i bi yan k'a lamini, n'i ma jangaw tɛ foyi sɔrɔ. Na. Siga t'o la. N'a bɔra yan, a bɛ taa sunforo yɔrɔ wɛrɛ. Aya. Ale ka baara de y'o ye. Wara nin ye O dɛrɛ. tuma na ale bɛ sɔrɔ ni dɛmɛli de ye. Kosɛbɛ. Sanu dɛmɛli, n tɛ n'o fɔ kɛnɛ kan tan dɛ. Aya. Ni Ala ye maa min gɛrɛsɛgɛ kɛ Bani Muhamadu la, an bɛ ɲɔgɔn ye. Ee. Kurimbalegaw, nin kun y'a gɛrɛsɛgɛ ye. Ala ka fajiri jira an na. Amina. Asalamu aleykum wa rahmatulah. Waati wɛrɛ an bɛna baro kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ala sɔnna, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Cheikh Amadu Sidibe, Banu Amadu Sogonka ani Malifiya tana Mundugula farada sabu ɲuman. Maa minnu n'u b'a fɛ ka dugawu ɲini o kunna, a bɛ a labɛn, dugawu ɲininaw, a b'a labɛn kosɛbɛ. Minnu ni u nalen don dugawu ɲini kama, n'u b'a fɛ ka Cɛ dugawu ɲamara ɲini, i ka Ala na. sɔnna a ma, Cheikh Amadu.